في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على بدر الحاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بعد أن تبصر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كوالي مدو سانغاني واتي أو كجموكا منديكا نبفما كو دينا بارو ni jamu kan kren telesirifla sanfɛ ka wuli ka se lalimu ma sangani sanga ka lalimu dɔw yɛrɛ bisimila telesirifla jabala kɔnɔ anu ka se ka baro kɛ Allahu Taala ka diinɛ sanuman kan o hukumu kɔnɔna la an ka bi maa welele o de an karamɔgɔ Ustazul Fadil Bayisa Jalo min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bankoni charbon carré ma silamɛya tɔn jɛkulu min bɛ n'u bɛ wele ko Khairuddin o lasilikɛla ba do ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba salimana Muhammad Jalo charbon carré la o denkɛ do ani ale de bɛna baro kɛ bi an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔri baasi la. Baasi tɛ alhamdulillah. Kalandenw. Baasi tɛ. Denbaya bɛɛ bɛ di. Baasi foyi tɛ. I bisimila. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ Bayisa Jalo a ka foli kɔma seginne ani a bɛna baro kɛ waati yɛrɛ lahalaya kan an bɛ kalo ba kɔnɔ kalo min ni ale dɔnnen do Rabiul Awwal dɔnba kalo alakira ba kisi ni nɛɛma bi a ma a bangera nin kalo in a tile 12 donya dɔ fɛ n'a bɛ wele ko samakɛlɛ san ani an karamɔgɔw bɛna baro kɛ mawuludi yɛrɛ a dalilu a dagali ni a dagabaliya an tɛmɛna o kan an bɛna baro kɛ mawuludi an b'a mɛn ten mun de ye mawuludi ye an karamɔgɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي أن لم يبغى أن لا جبغى أمي بفو إن شاء الله. الإسلام يغفلي. لا سنة. على كان بصوابا ما. على كرا هرمك. أمين الله. أنا بركة. صلي على الرسول. سلم. ما شاء الله. وكفي سؤال منك. أما مولودي رمي. Ustaz Jawara ni ya me ko mawlid abi ala kira ka bangali le ko fo sallallahu alaihi wasallam Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallim alay chemin da ka fsa jiye pay ay min da ka kanu jiye pay no ko ay min da ka ka hina jiye pay donc o de bangali ye mawludi mawludu ni afatogo Abdullah apatogo ko Amina abangira Makka atrafatu Madina Allahu akbar nene Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qur'ana banjigina alidika dina mi ni amba kono no islamiyya dina adira alidi Makka la sama ni ya me ambiseli anya soro ni alidi inshallah amishu anya soro na alidi ami jagabo anya soro na alidi ami tahiji anya soro na alidi ami shinji tu ami ke dugadi masawi anya soro na ali anemo jiyen ne mana jiyen hera soro ni alidi ina fa ala ba fa suratul anbiya wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ako on masama e Muhammadu ci fanya ke hina de dan fembe fulani dan fembe da ma wara be hina soro ni ala kira sallallahu alaihi wasallam rasul ali taslame Allahu akbar aslamu donc ako an yi ci ke hina o ni ya acira a bangira de oje niya me acira a bangira bo ala dum ba fanya fana suratu ibrahima kono ako wazakkiruhum bi ayyamillah ina fi zalika la ayatan likulli sabari shakur akwa suratu ibrahima kono nabi musa na kan mugoni ɲɔgɔn cɛ kuma la ako wadhakiruhum u hakilla jigi
bi ayyamillah ni ala ka don ye ala ka don awo o hakilla jigi ka mo hakilla jigi ne ala ka don na kamo don beti ala tayewa don be ala taye nga don kafsa donye kalo kafsa kalo ye ala ya do don be ala taye men nina akila ka kerengere ma ko be kuma do de la ya fam aku maw hakilla jigi ne ala ka dona inna fi zalika la ayatan li kulli sabari shakur ni maw hakili jigi ala ka don baw ko ako akachala kaba ko yabala sabali bagaw ye ani mamunu be ala barkada nu yusku mire ala ka donna ibe ala barkada so na la sana ay nu fo Musa itmamuna Musa ban salaka wa hakili jigi mokew o kishido Firauna torama kabo bahru qadzumina ka Firauna halaki olu kishira we lafiya so o do ala ko ko hakili jigi o dona aslamo ya fam nasrala ni babu ferale ko sai babu ferale ala ka foko ka adama don hakli jigi ale ka don na ka soro don be ale tay naam amo be wala li dola ni ala sona ma mauludi an ya fo chugo mina tina kuma ya maulu adagali ani adagabaliyaka dina kono kame daludi ola dalu nyina bela jelenye aka dalu soro la ka fo mauludi fenketaye salame fembe fe kala barkada sisa jamana en kono no ye an faso mali walma anga dafe jamana en bela jelene walma jien be kono mauludi kere fanga kabo keren ala an faso mali slameton jagulu munu farale no nyokon kan na befo munu ma ko groupement de leaders spirituels musulmans de Mali munu be kaburu ziara kan u be koloshi ko kan u be kala denga karamo bonya sa on sa u be fara nyokon kan ni ka tem doti mauludu kala bema kan ga barake o kan wala sa an kuma kan ka kekele nyina tay atem bolla qur'ana ayaka miye kama koy inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun akramo ni ayai bise ka wala da amma kan hakli sigi inshallah abena fo ayai na ala ye an shuka ke fɛn saba ka daminɛ ka tila ka fatani kɛ sisan an bɛ don fɛn saba min n'an shura ka k'a kan o walawala ye dɛ alhamdulillah ala k'an bɛ sababa ma ala kira hɔrɔma kama sɔli ala rasul salim i ye kuranna aya min kalan nin ye suratu nahali kɔnɔ ala ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun bi suratu nahl kono ala salama ala ko amma qur'ana kono ako inna allah ikado ali allah ta'ala ya'mur ala bi ya'maruke bil adli ni kilene Allahu akbar comme ya fo chugum ay amru sabadi ke aya ina nyumanya sirafe ka kila ka nahyu saba fana ke tieni sirafe ka ambal kabura Allahu akbar ako ala ban ya'muru bil adli ni kilene ko ya'muru kan fole ika kile ini ala chamachela Allahu akbar ala mi ni ko kelendo ba le bato ika kile ina chamachela o de la diria fole Allahu akbar ayi blamina ki nyeshi o kelima ayi balimina ko toy sura ika klini ala chamache o ko fe ika kle ini muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ika kle ika dine kono ika kle ima nyogon ika maramogo ika kle o ni noche klinia ika demaya kle o ni noche ika maramogo kle o ni noche doro min dirima klinia min nyindendo ife ka kle o konnana Allahu akbar o ya morkan fole ay mutugala ko wal ihsan ani ala be aw ya maru ni nyuma yakeli sa jawara ni fana babu ferelen badi ala be aw ya maru ni nyuma yakeli kan nyuma yake ala ka jomi ala b'a fɔ ko ɲuman kɛ maa tɛ se ka tɔɔrɔ lase ala ma a ka gɛlɛn n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ومن ربك بظلام للعبيد أقول من مغمي عمل لي بارك صالحا بارا نمنا فلنفسه ياكي يردي نما هو نما نابك فوكيكا كنياكي ياكي يردي ما شيكا نما تيكو بدفر عليك على ياكا الله أكبر إذا جوما تسقى فوي بوا علىك على يالا كسر إكونتي على بي وإبنا بوي كعلى توي دون على كوكا يا مروني نمانياي أبيني إني جنون تشي كان نمانيا كأدم الدنيا كما كان كواللا كما كان كواللا الله أكبر إجي جاي كهيرة ودي كسم هو ما يكتورا كنا سم هو نالا يسديما شينجي تقولناي نالا يسديما مساولا دوناي نالا يسديما دين الدمناي نالا يسديما هنا فانتاونا ناي أبفون نما كون نمايا على يسمين ديما فكتاسي على كما كان نما على ونينا في وقولوا لناس حسنا كما كان نما على دفهم غوي حكي لسكي كما على دفهم غوي أكنا موجات جا أكنا كما كان جوف فهم غوي أياد ما دون حكي لسكي لا سلام يا مرا كان فلان أسمعنا الجماعة أقوى إتاء ذي القربى ككتب المسرومة نوك حكي بالمسرومة نوك حكي إني مين بفاني بالا إني مين بفلا إني مين ببالا إني مين بكابلا كلنا تا إبلغو منالا يسرد ديما يجيجا وكبوا إيكا سرد نوما كنا كبخلوية ده الله يبكى يا مريانا الله يبكى يا مريانا كنا كبخلوية كنا فلو منا كافرانيو كدو إما قلت مسألة إما قلت بالمنا إما قلت شنجلا كافرانيو كدو كابلا جماعة مالا وعداده كنا فلو فرانيو كجاتي كنا فلو سيران ما كنا فلو سيران ما دون لا يبني كودو على كابتوي الله أكبر أو يعني أوتشي نمايا كالا ورقصاكو وما تقدموا لأنفسكم من خير تجده عند الله هو خيرا عزما وعجرا أكرو أكو نمانجلاوما وما تقدموا أتفوي بلا لأنفسكم أو يركوني من خير كبين هير بارلا أتفوي بلا أو يركوني كبين هير بارلا فأوكو سراد دفلي سرى على يرو تجده عند الله فوفدي كابين مسكال ذراتي يغنانا نيا كهيرلا فمن يعمل مسقال ذراتي خيرا يراه ومن يعمل مسكال ذراتي شرا يراه ni fɛn fɛn kɛ hɛrɛ baara la hali ni e jɔra la n'a kɛra ala kosɔn ala ko k'a sara dafalen bi ɲɛ Allahu Akbar wa o t'a bannen dɛ i ye min di ala ma ala kosɔn mɔgɔ dɔ ma ala bɛ tila k'a sara i ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ yan k'a sara i ye ɲɛnamaya kɔnɔ yan masala ni i ye 100 di dɔ ma ala kosɔn 100 in baraji sɛbɛnnen bɛ ka bila i ɲɛ mais i ye 100 min di ala ma ala bɛ o ɲɔgɔnna gɛrɛjɛgɛ d'i ma est-ce que ni fam ko yu ka fo wala de ba fo de jawara ko wa ma anfaqtu min khayri fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru razqina wa ma anfaqtu min shay'in wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru razqina ko awti fuy ken nafakati alay fa huwa yukhlifuhu fo ala bi do fo ko yi min di ala ma baraji be wala kala ka nyo gresque dima parce que ala di gradjige bagawla so here matti inna la salama assalamu inshallah taala isaz na ni kuranaaya ni yamara kan foloy na la sona mesen kana ay ballike fen saba mina amesen kana o no fe ambade telesirfla la jebaw malikono maliko kan anya faye chugo mina ni jemu kan krenkreni telesirfla sanfe na fama dine baro kawli ka sel lalmuma sangani sanga ka do ra bismillah telesirfla jabala kono anu ka baro ke allah taala ka dine sanumaka bi an amma welele ode ankara mo ustazul fadil Baisa Diallo nasigiro benendo pankoni charbon karema islamia ton jugulu mimbe nube wele ko khairuddin wala selikela bado ani ale de beka baroke seydil ujudi abangeli hukum ko nala kadaka groupement we temindi nyina kanga seka mawlubuli aka jamana yere ka basiki ani jin yere ka basiki kama anabika baroko rika ankara mo aya ino fetugula na anya ye sababu ala yanshu kusabe sawa fene tugulembe ala yan fatani naam o sababu jumen usa jawara bi ala ka be sababu kerengena ame groupement ma be fanafu inshallah groupement nyemo ba
أنكرمه سيدي شريف عثمان مران هيدرا ما أنا قدمها بفو على كام إسلامي آمين آمين على كلا هرما قصة آمين الله بركة كم صلي على رسول سلم أستاذ جورا ني يا مروكان سباي أكمنا أننا ني نهيو سباي أكو وينها عن الفحشاء والمنكر والبغي وينها أكو على بي أو فسانيا أكو على باو بالي عن الفحشاء كابو تشيني ما نافر أكو تشيني سا فم بي إيه ربا دوني ما ينكني ناتي بهما كانوا كمالا أودي جوماي إيه ربا دو فم تبهما إما iya ke ma warela okuma ye juguma kala bebe juguma do sawo bebado donc ala ye an bali juguma kelila ala ye bali ke mununa qur'ane kono ka fo kana ni ke to juguma ye ni yo ke ya ala ka ya marukan susu wal munkar ani fe mun kone no sharia fe sharia ko fe kana ke kanake parce que ni yake ibiki yere do toyo nche anana munke ka laba ako wal baghi ako ani toyoli say usa jawra toyoli mayna Allahu akbar wala ko sala kirako ako azulmu zulmatun yawm alqiyamah kro ako toyoli dibidi alqiyamah jodo dibi minaka bune wallahi sira alanye sira ma toyoli ala kira kelen ko sallallahu alaihi wasallam sallim akato ka sahaba do ladi ako sira ma tonyolen ka dugo nye ma tonyolen ka dugo sira nye ko na ya ke hijabu tani ala chede ma tonyole o ka dugo iye ma mi tonyo abe dugo min ke sira nye de ka hijabi Allahu akbar donc tonyoli e fen jugo badi o ko sahaba fa ye suratu yunus kono ako ya ayuhan nasu inma baghyukum ala anfusikum kro ako ya yohannas ya awmuhu adama dim bekuru inma baghyukum ako aw betunyali min gere ala anfusikum abaka kaw yeredika yini fi na kuma da ma tsika ala tunyo bo ebe ka sebuli ma do ka bikibe ka tunyo nyana ebe ko tunyo me ala ko kibiki yeredi tunyo ebe ki yeredi tunyo parce que ebe ka fe kenina don dola ala buno sarani here min kala ajur sarabina bila إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون نيه ماما يا على بولو تشومينا وي على كلينيا دي على تيتونو ليكره على تيتونو ليكره ebe juru tshogomina besere كسبه Allahu akbar نيه ماما يا على بولو تشومي وي على كلينيا دي يولا اكو ان الله يكاد على لا يظلم الناس شيئا على تي ادم دي شيتو والله ولكن الناس akunga adama diw anfusahum yazlimuna bebi ki yere de toyo na fini mako ala kota ye ka toyi itemena na yi ma toyi do mina ni na nasigi amalo keneka adese keneka okmana yake jonna ja nimbe kurane kono ko ni mamsira na ala nye ko alijine flabo tigi jinya alijine ikishira ka bo moloma ikishira ka bo lebuma ibe bolo ka bo alikiyama lebu fana generala anya famu ay munke ka laba ako ya'izukum akumba waju neni kuma kanu la'allakum tazakkarun adola bina ala kusma wallahi ala bawladini ni ko so aka ala kusma na ala sanama aslamo inshallah ana ala ka kuma kan koloshi anga barakena adama de ka here be fenfena wallahi ka ala ni kila la meka barakena ila fiara ala ka nonga yeni bladore mako sara ala kan kisi abla lima ustaz Baisa Jallo naam ne baro ferelendi inshallah ni shitobe dalo so tela baro do watila ko do mashallah wallahi kuma kami da amani sisa naam ni ya an nafa ba jigiya ay lajejakulu bela jelen nafa groupement yere fene ye ni hakli bayin boyro mina famun bayin kani kurana ya inta ka dina maulutami wallahi ni barakara ni adama dunfe dugulo be ke basigi kono kuma kunke kuma la ani foli kana kala sila jejakulu bela jelema wati yere tuko kama aywa mashallah wallahi amin Allah taala amin salim ami min fodro ala kiraka kuma kan rabbi sallallahu alaihi wasallam salim irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai ay hine maula maamun be duguma
ako masabi hina awla masami ka sebe aw sanfɛ ni hinana mɔgɔw la Allahu Ta'ala bi hina ila ala kan ke hina banci ya famu inshallah ko so anana Bukhari kono ko wati bana kojugu ala kira sallallahu alaihi wasallam abi cɛ dɔ ka khibaru fɔ cɛ yi minɔgɔ de y'a sɛgɛn minɔgɔ y'a sɛgɛn a taamana kana se kɔlɔnda la a selen kɔlɔnda la o kuma na jurufilen tɛ yen a jiginna kɔlɔn kɔnɔ ka taa ji min k'i fa cɛ ye ji min dɔrɔn a bɔra a y'a ye wulu dɔ fana ni boli nana kɔlɔnda la cɛ y'i miiri a ko fɛn min ye ne se kɔlɔnda la a ka ɲɔgɔn de bɛ wulu in kɔ yɔrɔ bɛɛ a y'a dɔn minɔgɔ bɛ wulu la ala ye hakili min d'ale ma ale ka jigin o hakili tɛ wulu la ka jigin kɔlɔn kɔnɔ ka ji min o tɛ se k'o kɛ cɛ jiginna kɔlɔn kɔnɔ samara min b'a sen na kufu min b'a sen na coron a jiginna kɔlɔn kɔnɔ k'o de fa ji la k'a ta dabɔlɔ la ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ a nana se sanfɛ min kɛ a ye ji di wulu ma wulu y'a min Allahu akbar jawara i b'a dɔn nin ye nin baara in kɛ ala kira ko nin diyara ala ye kosɛbɛ dɛ Allahu akbar o kosɔn ko ala yafara cɛ ma Allahu akbar nin ye wulu de ni ye wulu ye komi waati korona n'o tɛ i ka maramɔgɔw u la silamɛw la o kumana silamɛw dan t'a bara jango an bɛ koba min kɔnɔ nin ne ye mawulu ka dumuni falen ka dumuni falen kosɛbɛ ka tila i se ka dumuni ta ka taa mawuludu kɛyɔrɔw la kuma minnu min na mawuludu kama i se ye min ye k'a kɛ walahi maa maa n'i ye dɔrɔmɛ kelen nafakati mawuludu la i b'a baraji sɔrɔ ɲali kiyama wa ala b'a barika don i ka sɔrɔ la ala ka an ka nafati kɛbaa ye n y'a f'i ye cogo min na foli kana n'ala sɔnna alhamdulillah an bɛ asilamɛ bɛɛ fo inshallah ka ɲini ala fɛ mawuludu min n'a ɲɛsinnen b'a ma ala ka a se an kɛnɛma ɲa amin Allah ta'ala mawuludu kɛnɛ bɛ sigi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ya rabbi ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la ala ka bɛɛ wuli hɛrɛ amin Allah maa maa bɛ ka wuli k'i ɲɛsin mawuludu kɛyɔrɔ o kɛyɔrɔ ma ala ka bɛɛ ɲuman se hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ala k'o kɛ ala kira yɛrɛ zati kosɔn kuranɛ barika kosɔn ɲuman hɔrɔma kama salli ala rasul wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛ sirifila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ni an ye diinɛ baro kan Sirifila TV sanfɛ ka wuli ka se lalimu ma an ka bi maa welele an ka ni jabalaba in kɔnɔ ya o de ye an karamɔgɔ an ka laselikelaba Bayisa Jalo Kayiru Dini o laselikelaba dɔ Bankoni charbon carré la ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba sanuman na Muhamad Jalo o denkɛ sanuman don an n'a tun bɛ ka baro kɛ mawuludi ani ɲinan groupement yɛrɛ ye thème min ta k'a di laselikɛlaw ma k'an ka se ka jamana yɛrɛ bila basigi kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ ni nin kuranɛya sanuman ye an ye walanda boli o de kan an bi a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ye dɔnni min di an ma yarabi a y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min y'a di yarabi ala kana farikolo in jeni ala k'a kɛ nafa ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ni mawuludiden yɛrɛ hɔrɔma ye shukran lakum Allahu Ta'ala ka tanga kɔnɔ